ni show jabanan la bago mun mo fla do ngone maliko nani maliko ko mana ke jien dugu la nga foli bo bela jelin ko bela jelin to o sigoro la ma ngani kuna funi ba mana ke la dungu do nga foli bo bela jelin ko bela jelin ci o yere amada dungu do bo sigini sonja ko nana ka ma kono wa fa na no flo ni sonja kelen ko naka ka kuna fundi ama fuko bela jelin ki bismillah fana damna sama damna nanga jamna chama chafanga nyama na le colonel Assimi Goita ale kon boraka barakura do sigisenga mi na ira ka fasa ko ministry killing ne na bere kon na teme nga jabrani ka jabrani mi yere no werteme ko ka tuka barakata nya fo jamana kono donyi no be bole ko malion ko mi ne ministry killing na bela jele be teme ka nya fo ye barami ke kabni isigira ika ministry sula gele ya ko munu yi soro hani isera ki ka barakata munu yere bela jelinke mi yere koni ato imase ki ka baroke hani bara munu nyani boloki ibi boko bela jelenya fo jamana kono de mi ni erkele ne kon dile no ministry killing na bela jelembe boki ka barakata nya fo jamana kono do yo no be boloku ko wala sa jamana kono do kon mi se ka fameli soro to gamna anga chama chafanga tabula baw ayira ka fo sa ko ko kon damne na anga ministry nyama no de shogal ko kala mai ga ali kon ka temeli anga critique la mo nyama no be wulu ko sente aka temeni olu nyama kata ka barakata nya fo mi nyana bulu ani mi ma nyaabulu ani mi menake wala sa munu ma nyaabulu olu be se furab se ka soro la to komna ko kon temena ko bela jele nya fo o kum ne kon na sa ko ministry kilingri na bela jele nya kon bi bo ki nya fo le ke malion ñu français ka ani bamana kana wala sa malion me se ka family ke to ko amina kuna fono ko konna na ayina la ka fasa ko ministry mi koni sigile no na folo ko ta kan ko nyana bol na ko o yere kon temena kunu do ina ka barakata nya fo jamana kono do mi bi ni sigile kelo no ka mo mi ma kono no yere de colonel Sadio Kamara ale yere do kon be bo wartem jamarani ka nya foli ke jamana kono do nya ala kon be ka sega mi ke jamana la kana li kun kan ko ta fumfe ni malien re kon be la jelen sigile no ka ma kono ameta jene kan ko dugula olu koni kuna foni aboka ida ka fasa ko jena misiri ba mimbe no yere koni blay classement patrimoine mondial de l'UNESCO fe fo ka se on nga jamana patrimoine classement ko misiri ba yere koni bo fe ko o koni be musa wonsa nyinata ka be na ke me kalo kletan duru san ba fla ani mo fla no ye karido keren la nege kanye woro o koni mana temeni minute bisabe mi yere ni jena ka dembela jena yere koni nye welele no ko tu sindo ni misiri ba muni la bon ni misiri konte misiri dene misiri mi kon la dono no jembela o misiri moni ko kon manga ke ko deni jena ka bolo mundu jena ka dembela jelen wele bela jelen ka boni duena ko ta jena misiri ba mi kurai jakuluba misigile no nga jamana kono no yere kono be barakela ko hakela tangali kunka no yere de yetemi na le nyama yakuba katile ale yere kono boraka la somni sepenke la somni sepen mina kono be ka achi nga premier ministre ma no o yere de kono shogel ko kala mayge mina kono be ka ni premier ministre fe ka kono hi akilito barakela ka sara la ko sebe kerankela na barakela munu yere kono ka sara gulono no fokata se mo munu yere no lu yere kono bara bla jona nambo welo ko retraite anticipé ko ministre nyama ka fembe la jelenke aki hakilito luka sarala ni seben kelen konna yakuba katile halebe kala somni sebe ke anga jamana nyama fene no yo colonel Assimi Goita baw na kon be ka nyina colonel Assimi Goita fe ku kon ka fembe la jelenke ku hakilito jamana kono din barakela o ka hakela baw aya yira ka fosa ko marsi kalo kle mugan woro san ba kele bi kononto hani kononto ni kelen kele ko kele koni de jabu bolen fleni minu akon ba nyinu ufesa ko u ka fembe la jelenke u kana jamana kono dunka akake bolu ko fefe kon kana ka kulenge jamana kono dunka sarala min kono kana ke fitna kura wara ye nga jamana kono ambeta bajangana ko ka marala kenen la ko dugum se mbe bule ko yaduna ay la ko ba machi wale mo yere kon tarabi olu kan ko ni saraka ma fla bone anina anni mo kelen yere kon banana yaduna ka olu kon e ci bla kana anga jamana nyama mi nu kon be ka fasa ko jamana nyama ka fembela jelen ka ko flolula baw ko ba machi wale mo kon tarabi olu kan mi yere kon damne na nyege tanya kon kononto fo ta se nyege kan tan saban wakati ma nu yere kon tarabi ka bolno olu ka bagawnye ka olu ka yoro chama fene jin mi nu
y'a yira k'a fɔ ko ni bamaci wale mɔgɔ ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn kan min yɛrɛ kɔni bɛ se fo moto 100 n'a ɲɔgɔnna ma min n'olu kɔni ye wele bila finitigilamɔgɔw ma nka finitigilamɔgɔw kɔni ma se ka yɔrɔ in lasɔrɔ joona u y'a yira tuguni k'a fɔ sa ko san 2019 wagati ko bamaci wale mɔgɔ tana bin olu kan min yɛrɛ n'u kɔni ye mɔgɔ 95 bɔnɛ ani na ani u bolila ni mɔgɔ 19 o hukumu senfɛ u tilala ka boli n'olu ka bagan caman ye k'olu ka yɔrɔ caman jeni n'u kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka kɔfilɛli k'olu la lakana ta kunkanko la halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoniya la a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko bamaci wale mɔgɔw yɛrɛ kɔni taara bi anw ka dugumisɛnnin 2 kan n'olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛnɛ mara la n'o yɛrɛ de tene kun ani jedɔnɛ k'u yɛrɛ kɔni taara bi ni mɔgɔ ninnu kan k'u ka denmisɛnnin fitinin 2 bɔnɛ ani na n'olu yɛrɛ kɔni bɛ se san 4 fo ka se san 7 ma n'olu si b'o o ɲɔgɔnna na bawo u kɔni kɛlen kan k'an ni binkanni daminɛ an ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni wulila o kɛlɛli la min yɛrɛ ni bamaci wale mɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni banana o ko in senfɛ n'u dalen bɛ lopitaliso la yan'u k'u di finitigilamɔgɔ ma finitigilamɔgɔ ka ɲɛma ale kɔni tilala ka kunnafoniya wɛrɛ bɔ min n'a yira k'a fɔ sa ko halisa ko bamaci wale mɔgɔ yɛrɛ kɔni b'u ka waleya jugu la k'u kɔni taara tila bi dugu wɛrɛ kan n'o de y'u wariw ye min yɛrɛ n'u kɔni sera ka taa kari bamaci wale mɔgɔ kelen na o hukumu kɔnɔna na min ni ɲɛma hale kɔni ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen hakili jigi ko an ka jamana bɛ kɛlɛ min na k'a daminɛna depuis san 2012 wagati bawo ko kɛlɛmisɛnnin caman yɛrɛ de kɔni bɛ duguladenw ni ɲɔgɔn cɛ ni bamaci wale mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ t'u sen don a la walasa ka se ka ko in lajuguya cogoya min n'a ma ɲini jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto sa walasa ta a bɛ se ka kari bamaci wale mɔgɔ ninnu na cogoya min na halisa an bɛ to finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an bɛ taa kɔrɔkaw ka dugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugumisɛnnin min bɛ wele ko bereli min ni a yirala ka fɔ sa ko o lɔgɔlimatiri fo ka taa se a sifinnakaw ma k'olu yɛrɛ kɔni wulila n'u ka jɔ u sen kan bawo ka kɛɲɛ ni olu kɔni ka ɲɛmaa datugulen fo ka taa se sifinnakaw ka ɲɛmaa datuguli ma ko yenkaw wulilen k'u jɔ u sen 2 kan walasa kɛlɛ kana walankata ni dugu ninnu misɛnnin ninnu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na finitigilamɔgɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ni mɔgɔ ninnu nɛgɛ ka kariw la k'o dɔrɔn de bɛ se k'a to ni dugu ninnu ka suma o mɔgɔ ninnu yɛrɛ n'o de kɔni ye lɔgɔlimɛtiriw ka ɲɛmaa ye n'o directeur de l'école fondamentale de Berlin fo ka taa se sifinnaka denmisɛnninw ka ɲɛmaa ma n'ale yɛrɛ de kɔni ye Sumɛla Donbo ye n'u ye nɛgɛ kariw bɛɛ lajɛlen na k'u bila ka taa Mopti kaso bonba la min ni duguladenw yɛrɛ kɔni wulilen no bi k'u jɔ u sen 2 kan ko nin ko in kɔni ma bɛn olu ma an ka jɛkulu min bɛ wele ko Sevon le Mali olu kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni bɛna bɔ k'u ka dusuma kasa yira kɛ bi min n'u y'a yira k'a fɔ ko sifinnaka denmisɛnnin 100 k'olu bɛna bɔ bi ka taa an ka ɲɔgɔn dalajɛyɔrɔ la n'o yɛrɛ de bɛ wele ko place de l'indépendance ko ka t'u ka dusuma kasa kɛ ka yira ka ni CEDEAO mɔgɔw kɛlen n'u ka ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ bawo olu hakilina de ye ko an ka jamana ɲɛma olu kɔni nɔ bɛ ni gɛlɛya in na ko bawo ko CEDEAO mɔgɔw kɔni y'a ɲini u fɛ k'u kɔni ka kalata jɛlen sɛbɛnw de bɔ k'u kɔni ma se ka kalata jɛlen sɛbɛnw bɔ k'olu kɔni bɛna bɔ bi don in na k'u ka dusuma kasa yira ko k'a yira k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw kɛlen n'u ka ni ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'a degelen no duguladenw de la an bɛ taa Kucala n'a sera Kucala bolola baarakɛla maa 100 olu kɔni taara Kucalakaw ka dugu la min ni Kucalakaw ka sifinnakaw taara kumaɲɔgɔn kɛ kumaɲɔgɔn min yɛrɛ n'u kɔni bɛ n'u dege bolola baaramisɛnninw na walasa sifinnakaw ka tungafɛ jugu taga min yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na an bɛ taa banabakaw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fara an ka kɔɲɔ min kɛ san o san n'an b'o wele ko mariage collectif de Banaba ɲɛna ta u y'a yira k'a fɔ sa ko kɔni bɛna kɛ mɛ kalo tile 19 san 2022 min n'u y'a yira k'a fɔ ko furu 100 fila fo ka taa se furu 400 ma k'o de kɔni bɛna se min n'an bɛ dugawu kɛ k'Ala ka furu ni si bɛn an bɛ taa Bafulabe bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafulabe dugumisɛnnin bɛ wele ko Madibaya kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ sa ko tasuma dɔ yɛrɛ kɔni wulila o dugu in na min yɛrɛ ni duguladen bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka wuli k'a fara ɲɔgɔn kan walasa u kɔni bɛ se ka o tasuma in faga cogoya min na ko ka kɛ ni duguladenw yɛrɛ ka wuli ka jɛ ko o dɔw kɔni ka so jenina fo ka taa se u ka minɛnw ma ko nka ko mɔgɔ si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na mais n'u yɛrɛ kɔni bɛ a fɔ sa ko fo ka taa se bi dɔn ma k'u kɔni t'a dɔn ko tasuma in yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka don ni dugu in na an bɛ taa Kayi n'an sera Kayikaw ka dugu mara min bɛ wele Kote la ni dugumisɛnnin min b'ale la n'ale yɛrɛ de soba siriya la k'a fɔ sa ko cɛ dɔ yɛrɛ kɔni ko bin taara k'ale kan fɔ a siso kɔnɔ min n'u yɛrɛ k'a fɔ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni tun bɛ se fo san 40 n'a ɲɔgɔnna ma bingannikɛla kɔni taara bin a kan ka
baga ma ka a bana n'anw ka maramafɛn n'o bɛ wele ko bese bawo y'a yira k'a fɔ sa ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni ye bese daɲɛ camanba de bɔ ni cɛkɔrɔba in na min ni duguladenw bɔlen a kalama n'u yɛrɛ kɔni ye cɛkɔrɔba in bila ka taa u subi janyakaw ka l'hôpital-so la ka tila k'a bila ka na Kayikaw ka l'hôpital-soba la min n'an bɛ yɔrɔ min na i ko fo bi mɔgɔ min yɛrɛ kɔni taara bin ni cɛkɔrɔba in kan a ka so kɔnɔ ko u b'an dɔn halisa. An bɛ taa dolanci kunkan ko kunkan ka kɛ ni Mohamed Magasuba yɛrɛ kɔni ka baarabila ye anw ka dolancilaw ta fan fɛ ɲɛmaa kura o kɔni sigira anw ka dolancilaw la n'ale yɛrɛ de kɔni Eric Seku Shali min ye n'u y'a yira k'a fɔ sa ko Eric Seku Shali k'ale yɛrɛ kɔni ye dolancila kɔrɔ bawo n'u y'a yira k'a fɔ sa k'a kɔni ye dolanci kɛ jamana la n'o de ye Faransikaw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu min bɛ wolo Atletico Marseille fo ka taa se FC Martigues ma ani kɔsa in na k'a yɛrɛ tun bɛ jɛkulu la min yɛrɛ de kɔni ye bɔlɔn ye ko Eric Shell ale kɔni ye baara kɛ ni dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na ɲɔni a kɔni ka kan ka dolancilaw ka ɲɛmɛ min ni jamana kɔnɔden bɛɛ yɛrɛ kɔni jigi dalen don a kan ka kɛ ni dolanciba min yɛrɛ kɔni bɛna kɛ farafinna dolancilaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o yɛrɛ de kɔni ye Côte d'Ivoire 2023 ko jamana kɔnɔdenw jigi b'a kan walasa a kɔni bɛna se ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen di an ka dolancilaw ma cogoya min na. Halisa n'an tora an ka finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sa ko jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ kɛ walasa i bɛ se ka don finitigilamɔgɔw ka lɔkɔli la n'o bɛ wele ko local des sous-officiers ko o ɲinata o kɔni bɛna kɛ mai kalo tile 12 fo ka taa se mai kalo tile 19 ma san 2022 kɔnɔna la. Ka kunnafoni datugu an b'a datugu ni kɔ kan kunnafoni min yɛrɛ de kɔni ye farafinna kɛlɛya tɔnba min bɛ wele ko UEMOA olu ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɔgɔn dalajɛ la Abidjankaw ka dugu kɔnɔ o ɲɔgɔn dalajɛ o kɔni ma boli foyi kan ka kɛɲɛ ni olu ka ɲɛmaa kura min bɛna sigi n'o ye Patrice Talon bawo a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni Patrice Talon n'ale sigira ale yɛrɛ de kɔni bɛna se ka kiri kun kan ko ka kiri min yɛrɛ kɔni b'a to ɲangili minnu yɛrɛ kɔni taara ka anw ka jamana sɛgɛrɛ o kiriw bɛ se ka wuli cogoya min na. Mali kunnafoni show jabarani layɛbagaw ni kunnafoni damadama de tun b'an bolo k'a d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka kulomajɔw la an ka to a sigiyɔrɔ la n'Ala ma basi wɛrɛ ka na an b'a fɔ k'a k'an bɛɛ kunnafoni yɔrɔ kɛnɛ kan